Eroka. Awa. Flage. Hein? Il a kene. Bashi fuiten. E ko sigile me ya. Ne bige ere drone kono. Muna ma do sokono. Aisa maka sirani shagate sokono. Oh ayi tono bora. Oh kunna nono ndi ima. Allah. Ani jara ne koy. Yero de. Ni awa ko ereke. Ni nono bo mishimina. Mishin ka jugu akafari. Ai kali daneka. Ha? Kan fa me dimi. Flage nono ko jara ne. Yero. Nono kuno. Ni awa ko ereke. Ne kan nono infiri. Ne kuni firi wa kile. Me awa ko de. O de hato ne masega firi. Nna na dima. Ko ni e ko nono kadiye. Flage. Nna na dima di. Ala ka kanu to. Amina. Ani jara ne re ko. Iki miri. Iga nono imi. Ya mere. Aboni ko maja. Nga ne ba fe ikata ne re ga worela. Ga worela. Awo nyame. Bugera. Ki sura ka so ya bi. Nana, hawa aina. Ka. Anifli, hawa bulaga do sokona kaka na. Awa be sokona. Awa kaka na no. Awa. Ale redi boli dula ne ka. Afina. Na. Mo mauche. Ai wani mo mauche. Ni ka dochi todo. Awa ni flake ku galansole bi nyona dala. Awa do. Imta flake wele kana funi ka dala no. Mbe ni flake ci awa. Suna ka ni kene na awa. Suna ka ni ke. Ne ya kle wo fe suna ka ni ke. Isaka a sona ka mun kelenge. Bashi tala. Awa sona ka mun kelenge. Rebe golonda wala mabe. Ani flake do ani flake te. Awa jogo toyi. Flake di nana nodi awa masasa. Ala itike ko rota. Isaka nana ta awa bulu. Apolo flake di nana ta bolo. Aka ta kele bo. Abuka ka ta kele bo. Awa na hande. Itike bo kana. Awa ni flake na bosa. Nemi. Apleni. Awa di nana bon. Ai ama bodo la de. Flake na me awa no fu dale. Wa flake ni nona infleni. Ni dikan de benna. Imu miri. Imu miri chenye na ma bi nye ko ribita ko flake. Saka o chenye na ma joni be awa nye koro. Ni awa nye tolo e joni. Eki pa kuna bani. Awa ko ni ne wa fi ka ni ngengata. Apna konota sisa. Awa te konota wa te tawara. Flake du fleni flake te mayne ma anna toucher bula bi konota. Kuma te ko be ga nono da. Ame nono ko ni nyene ma awa nyini ngaw. Le ka to ba le ka awa nyini nga. Awa o re ka chiemfoni. Johnny nono nde mari. Ne ma fo ne ata fensa bitila. Awo. On bora ka flake de ne sigene soro dala ne ko munama do kai kale re kunana nono de dinema. Awo. O flake nono dinema ne boka flake fu ngani chi ani baraja ka nono ko lo. Tono ma fam. Mune nono ko tebera eni ala iti do sasa. Mune nono ko tebera eni flake che nanu nono de ma ayeye tindoro ne ka di mawa. Ne ma dilala re. Ay me eni flake obe kuma we auto kuma. Ubi boroke. Eni flake kunta taka werela wa. Ne nana su teke da men wanka. Sawo te awa jogo. Flake be ki teke fu ga teke ko ta werela. Mishi. Fo mishi ko kuma fo. Awa ai nu awa jogo. Ma te mu nono kuma watani wa. Nana ko ni ko ne che me awa mu fo ore che. Muku muku fu me. Ni nawa. Mira ko akilla teke ka ko nyena. Jai mana ko di. O flake. Sawo. Ni te fene nyini ko jumere nyena. Ai de bo filaka. Ko jumere be ni saka chere no nyena. Ko fu manye. Ni toro ni ngala. Aiwa ne toro yi mun ni fu mi flake de kadiye ka ba. Ma be sika ma nyini ma shikanu. Ma nyini ma be krefe. Me ba su ko fu flake. Ta flake no fe. Bi ba mi shigene. Ta. Bi flake mu bila. Ta no fe. Komi mo nyena ma be ebulu e ko nyini godi awama. Kuma irete na awete sabali. Awete no kungolo to sumala. Ite ko la si flake la.
Ai na jura na o. Ha. Shara. Awo. Awo, me ka wuli. Nana, me ka tete me do ke sisa. Zomu ti ade. Ko zon wa. Ai, zomu ti ndu na. Nga kabini deni ndu na no. Woru be ka tunu. Sogomada fɛ ne ka 10 tunu na. Wula fɛ 5 tunu na. Wa bi fana sogomada fɛ 20 tunu na. B'a dɔn ni 2000 yera tuguni kɔnɔ o ti ye bilen. Bon mɔgɔ si tɛ ne kɔni dan kabi nin nana i taara nin ta ka na wari bɛ ka tunu wa ne b'a dɔn ani fulakɛ bɛ ko mun na nin bɛ ka ne ka wari ci ani fulakɛ bɛ ka t'u jari ni fulakɛ bɛ ka bɛnbɛn de si ka ne ka warimisɛnninw tɔmɔ kɔ ka to o dun mun do sisan ne bɛna fuyeli de kɛ fuyeli de bɛna kɛ parce que n b'a dɔn tuguni wa ɲɛ an bɛ tile ganfɛla la awɔ a banna awa tɛ ne de bɛ n ka wariw photographier o ne ka wari mara yɔrɔ awa b'o bɛɛ yɔrɔ baasi t'a la awa tɛ zo ye awɔ ne b'a dɔn awɔ komi ne de ye zonba ye ne tɛ kɛ zon finman ye sa baasi t'a la sisan fuyeli de bɛna kɛ parce que ne hakili b'a la k'a fɔ n ko a bɛ ne ka wari dɔ tunu na kan a bɛna fuyeli de kɛ n ko ne hakili t'a da la dɛ mais n bɛna fuyeli de kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla wari min maa min de bolo i y'a faamu wa a bɛ daminɛ ale la ka taa se e fana ma e ka wari ka tunu e t'o da dɔn ne t'a da dɔn o cɛ ye wari bɛ ka tunu wa wari baden de bɛ ka tunu i y'a faamu wa 10 bɛ ka tunu 5 bɛ ka tunu 20 bɛ ka tunu ayiwa i tɛ fɔ sa e sagaw mun de ko b'e kɔnɔ dɛ nana sabali sa n bɛ k'a f'u ye de ni sɔn ta ye wari kasa b'a nɔfɛ wari kasa bɛ denni nɔfɛ sɛbɛ la n ma sɔn a ye dɛ wari in dogo bɛ fan dɔ de fɛ sagaw denni to yen sa mun de ko b'e kɔnɔ dɛ nana mun de kɛra tan dɛ turu ma se e ma fɔlɔ e bɛ k'i pɛrɛn ne kunna munna tan dɛ sagaw nin ye waliden de e bɛ maga mɔgɔ fan bɛɛ la ko wari ko i t'i su ko wɛrɛ ko b'e kɔnɔ ko wari ko tɛ tɛmɛ ala kan Cɛ de don sa hali n'a sɔrɔ k'a ju t'a la ka n'i kɛra a kɔni kunna a banna awa ayi a banna a lajɛ dɛ i ka baarakɛden bɛ k'i kala cɛ minɛ cogo di la o si dɔ ye dɛ i kɔni y'i cogo dɔn dɛ wala wariko kuma an minɛ n'o ka banna ni a ye maa ɲɛnamaya de kɛ nin mais nin de ye muso ye nin de ye muso ye muso tataw de filɛ nin ye ne ye cɛ de ye ayi ne ma fɔ ne kɔni i cogo dɔn dɛ i kɔni y'i cogo dɔn dɔrɔn ne kɔni taara e k'a ka dugu fan jumɛn ko segu kɔfɛ baasi t'a la an bila ka kuma kɛ wala to tan ka ɲi awa bi bɔlen kɔ a la ne ka ɲɛ jɔ i la ka mɛn tɔnɔ jɔlen yɛrɛ ɲɛna hali ma ne ɲɛkun n'i m'a jateminɛ wala awa mɛ ne b'e bɔ baara la tɔnɔ ɲɛna e b'i pɛrɛn ne kunna ko ne cɛ mɔgɔ muso tɛ pɛrɛn a cɛ kunna ta e de bɛna furu fɔ ne yan depuis wagati jumɛn e bɛna furu fɔ ne ɲɛna i bɛ se o n'a fiyɛ la mun ye buramuso gɛnɛgɛla ko ye n'i y'o kɛ ne ka munna i ma t'i somɔgɔw k'i di cɛ ma bi bɔlen kɔ la n'i da don ne ka kuma la wala n bɛ n yɛrɛ yir'i la i tɛ taa aw ka dugu la Tani e m'a faamu e ni ne bɛ dama ka tɔnɔ na koyi wa an bɛɛ jɛ ye du ɲɛ yan de e bɛ min kɛ tɔnɔ kɛ ne b'o ɲɔgɔn 100 de k'a la a yɛrɛ kun bɛ ka maga n'ale de kun tɛ fɛ o ka dabila k'e bɛ nin ɲɛ kun Andle ne kɔni b'a dɔn nana kɔni tɛ sɔrɔ yan awa awa gafure awa fulakɛ nana a banna saw wala wala ne yɛrɛ nakun e de koyi e nakun tɛ ne e nakun ye awa ko de ka don du kɔnɔ yanni ka dutigiw yɛrɛ wele i bɛ baarakɛla de wele ko Umu Fatimu Jan sini kuri k'i seri nana bisimila n'i sigilen don wuli k'i jɔ
ni jɛlen don i ta kɛ tagali dɛ anw mɛn n gulo bɛ ŋunuŋunu kan na dugu kɔnɔ ko Saka bi n'i ka baarakɛla ta nana e fɛnɛ dabɔ kama ko nin bugotigi kwalen da e bɛn'o bila so kɔnɔ yan ni Saka in ta ka fara e kan e m'a laɲini filakɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ka fanaya kɔkɔra wa Saka bɛ na mun Saka bɛ to ka mun fɔ fɛn min tiɲɛ don i bɛ to ka n'i jɔ ka baarakɛla bɛɛ lɛ o ye i tɛ se k'o fɔ dɛ i bɛ n'i jɔ ko Saka ni ne bɛ k'i kun lasɔmi de koyi ne lamɛn sa k'e bɛ ka ne ɲɛ lasɔmi Saka tɛ Awa muso sugu fɛ Awa ye jalamani de ye Saka bɛ belebeleba ninnu aputu ninnu de fɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔni i sigi yan ko aputu i laban i b'i ɲɛ fiyɛ yan ko ye nu ye e tɛ yan i laban dɛ e b'i ɲɛ fiyɛ yan ko ye nu ye Saka bɛ nin ta ka nin fara e kan n'o don e t'a gɛn ne yɛrɛ mago bɛ baarakɛla la n b'a ta dɔrɔn k'a bila n ka misiw kɔ a b'o kɔni ɲɛ walayi a b'o ɲɛ walayi a b'o ɲɛ yɛrɛ de a b'o ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mais e ka taa aw yɛrɛ de jɛnnen ma taa i b'a gɛn e ka taa bari k'a gɛn wa e ka taa wala ni m'a gɛn Saka b'a awɔ ne kun nana o de f'i ɲɛna e ka taa e ka yafa ne ma sa e fɛnɛ ka taa walayi Saka ye mun fɔ fulakɛ jogo la kɛ Awa ko bɛ nin kɔnɔ f'a b'i kuru k'i seri bisimilayi Tani bisimilayi Awa mun de bɛ yen Wallahi Awa e fɛnɛ bɛ kuma sa ni dusu ne welela an ka dugu la de ko ne ye cɛ sɔrɔ o man di ne sabali a la o ɲɛna yɛrɛ alihamudulayi Awa ma se kasi la sa o ma se kasi fosi la i bɛ baara kɛ wala ni bila kuma sera ne yɛrɛ bɛ da i kan ka t'i bila i somɔgɔw fɛ o ɲɛna yɛrɛ ne t'o fɛ yɛrɛ ne t'o fɛ ne t'o fɛ e t'o fɛ wa Awa furu dun de bɛ laban ne ma ban furu ma wa ne t'o fɛ dɛ i somɔgɔw ma ni di cɛ min ma kɛ i bɛ Ala minɛ n'o ye de t'o ma an bɛɛ b'i kɔ ne yɛrɛ Saka yɛrɛ bɛ na sa ne b'a kuma fɔ Saka hali n'i ko k'i ka taa sini bɛɛ ne bɛ jɛn e ma hali ni m'a fɔ tɔnɔ ye ko tɔnɔ ye wa ayi ne tɛ se ka ko dogo tɔnɔ la dɛ i tɔnɔ nana ne b'a fɔ tɔnɔ o ye ko ɲɛlen yɛrɛ de a sabali sa n tɛ ka wari sɔrɔ o ka bɛn tiɲɛ ma o jago fana bɛ ka juguya n'a ka tiri juguya kasi mun bɛ yan nɔ walayi ko dumanba de kɛra ko duman jumɛn ne ko kunnaja de o Awa nana yan don fɔlɔ min na e ko k'Awa bɛ kɔnɔ ta a ma kɔnɔ ta wa ko Awa ye cɛ sɔrɔ bi ka bɔ ka dugu la alihamudulayi Awa ye cɛ sɔrɔ u ka dugu la kɛ o tɛ ko ɲɛlen ya bisimilayi ne ka du koyi ne tɛ fɛ ka taa furu in na Saka i cɛkɔrɔba walayi Saka e ye cɛkɔrɔba lankolon de i dutigi tɔ e ma kasi k'i muso minɛ fo wali ayi i ka cɛkɔrɔba lankolonya de waliden hinɛ de bɛ ne la waliden dɔwɛrɛ tɛ hinɛ tɛ Saka mun ko b'e kɔnɔ kɛ mun ko b'e kɔnɔ walayi fulakɛ bɛ ka nin kuma nin fɔ mais Saka i ne sigalen ma a ka ɲi nɔ sa kana n dusu bɔlen don Awa furu in ka di wa a ma di jana tɔnɔ ne kɔni t'a fɛ ne t'a fɛ dɛ a banna Awa don so kɔnɔ i tɛ taa yɔrɔ si n'a fɔ mobili a tɛ taa wala waliden to yen nɔ n'a ko a tɛ taa furu la k'a to jago de furu ye wa Saka i jɔ sa ne fɛ Awa na don e de ko k'a ka taa e yɛrɛ ma kɔrɔtɔ k'Awa tɛ to hali tile kelen ka taa kɛ yan kasi n ka nkalon bɛ tigɛ o bɛ kɛ yala a bɛ kɔnɔw ta a dafara a ma dafa ne yɛrɛ bɛ wari d'a ma Saka ne bɛ taa ni Awa ye koyi a to a ka baara kɛ i tɛ taa n'a ye waliden to yen a ka baara kɛ e de ma na n'a ye wa Saka ne b'a bila yan'a ka kɔnɔ ta ne b'a bila taa fulakɛ fɛ yen a tɛna kɔnɔ ta ka taa fɛ fulakɛ ko k'a d'a ma k'a b'a bila misigɛn na komi o de don ne b'a bila ka taa yen waliden tɛ taa n'i y'a bila ne b'a ta ne yɛrɛ mɔgɔw baarakɛla la ayi
I ne Awa bila ale b'a ta fɛn fulakɛ mun fɔ a kana sigi n bɛna Awa kɔlɔsi sisan ni sigara wala ale bɛ kojugu k'a la. Ni Hawa ka ta ka bɔ Bamakɔ yan o su ne su de bɛ bila mobili kɔnɔ sa f'an ka dugu kɔntɛ ne ɲɛnama ka bɔ Bamakɔ da fɛ n yɛrɛ ye muso ɲuman ye koyi man bon kosɛbɛ Ala n parila bi cogo min na a dɔn tɔnɔ kɔni banna ɲɛ bi Bita mun ne akan de. Ayi i komi kuma dɔ la mɔgɔ ka to k'i bɔ i sugu la walima a fini ma diya i ye n ka taa bɔ. Ayi kana bɔ kai ni de kayu kala ti ma ci fu yɔrɔ de o kan to k'i pari yɔrɔ de ma fɔ ma o yɛrɛ bɛ baara tɔ ja fɔlɔ i kan to k'i pari baara yɛrɛ fɔ ja ɲɛna yɔrɔ a ye minɛ kojugu kan tari ka fini kala la dɛ ya bon sisan kɛ don cogoya dɔ bɛ yen n'i to ka nin fini sugu don i b'olu de kɛ ne dun tɛ so la o ti so la kuma jɔta a filɛ nin sisan ta wala u ka dɔn dɔ bɛ yen tɔ i b'a kɛ tan nɔ a bɛ taa ta a bɛ segin ta a bɛ taa ta a bɛ segin ta i m'a ye a bɛ taa ta a bɛ segin ta ma i m'a ye mɔgɔ ni jɛba de b'o dɔn kɛ i m'a ye bon n'i to ka i se ka i dege o la dɔɔnin i m'a ye awɔ ka taa ta ka segin ta wala ka taa ta ka segin ta ɲɛma la a ka di dɛ awɔ a bɛ to ka ja a bɛ janya ka taa fɛ mɛ nin y'a daminɛ de fɔlɔ tantɔ wala an bɛ dan ta fɔlɔ an to ka taa n'a tɔ ye dɔɔnin wala i m'a ye don nin de bɛ tama i y'a faamu nin ye pa n'an ka layɛ n ka filanan fara n'an sera ka filanan fara n'a taara ta sisan an ka taa Saka mun de kelen bɛ yan Awa mun bɛ yen ne bolo de b'a la ka tɛgɛ dimi de kun wulila sa mun bɛ yen cogo di fɛn min tɛgɛ dimi wulilen kun don ne tun bɛ k'o de fɛ fana Saka mun kelen de bɛ Awa bolo la ne dun bɛ kolotugu ko mɛn ni kolotugu ko mɛn dɛ m'a f'i ye n k'a bolo kari la dɛ n'a ka tɛgɛ dimi de kun wulilen don ya tɛgɛ dimi de kun wulilen don wali k'i bolo tɛ se ka fura dɔ ma nana sabali sa Saka o kumana i ne kɔrɔ e ni Awa bɛ kɛ Awa yɛrɛ pariko na i ba ne yɛrɛ dɛmɛla bana bi e bɛ fɛ baarakɛden ka n'a pari wa e k'Awa pariko lajɛ baarakɛden tɛ pari yan ne bɛ baarakɛden dɔ ta fɛ kelen bodi kelen ayi Awa lajɛ o tɛ kɛ ne fɛ yen yan o tɛ kɛ ne fɛ yen n wɛrɛ Saka ne to kuma wɛrɛ kɔnɔ Awa ne to kuma wɛrɛ fɛ fɛnɛ ye ne mana sigi e la Tani tɔnɔ n bolo bɛ ka n dimi sa nka hakilina dɔ tun bɛ n fɛ k'a fɔ welela an ka dugu la ko n kun ye cɛ min sɔrɔ ko cɛ ko k'a ka ɲi ko ne yɛrɛ banna k'a di ma ne t'ale ka weleliw jaabi tuguni ko furuko bɔra a ma ne yɛrɛ nisɔndiyara Tani i bonya n'i ye tabada kala de i b'a fɔ k'i bɛna waliden kɛ a ti gɛn sa a ma ban gato kan ka tigɛ nin na nin kan ka fɛtɛ de waliden to a k'a ka baara kɛ i y'a faamu tɔnɔ ne yɛrɛ de bɛ na Awa bila baarakɛden mana don nin position na ne bɛ zupu la Awa bɛ zupu la o kɔrɔ o de ka di ne ye o ne ka du sariya de o ye du sariya de du sariya Awa t'i reposer ta e ka t'i reposer awɔ a to yen sa a k'a ka baara kɛ démarche bɛ cogo di nin fɔra waliden la sa démarche cogo di
Saga. Saga kɔni i mana saga yɛrɛ tɔgɔ wolo dɔ saga ka b'i ka wariko de la wurudili bɛ daminɛ tɛ dabila komi baasi tɛ ni ma ne lamɛn ne perese no ne kan ka bɔ ne bɛ n ka ci f'i ye baasi kɔni tɛ ne fɛ saga min nege bɛ ne yɛrɛ la i ka muso filanan ta i ka filan e tilalen o ya an ka taa e ko cogo di saga komi baasi tɛ ne bɛ fɛ k'a walabila ne fana b'a fɛ i ka muso filanan ta parce que ne ka kurusiw ka ca n bɛ taa ten n bɛ segin yan fɛ a tɛ na ɲɛ ne kɔni a ka di ne yɛrɛ kɔni ye kɔni kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ ne bɛ fɛ i ka filanan yɛrɛ de ta ko tɛ dɛ a ka di n ye kɛlɛ t'a la foyi t'a la ko ma di ne a ka di ne yɛrɛ de ayiwa n'i yɛrɛ kɔni ko ten komi i yɛrɛ y'a bɔ i hɔrɔn da kɔnɔ awɔ a b'i dusukun na walasa a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na i bɛ bɔbɔliw kɛ yɛrɛ ko k'e bɛna Hawa labila mɔgɔ tɛna kɛ ne ɲɛ a ma nɔgɔn ne muso fɛnɛ kɔni o tɛ ne hakili la fiyewu ne ko n bɛ da muso kelen yɔrɔ de la ayi degeli ayiwa n'Ala sɔnna ma b'a dɔn kɔni ne nana ni fɛn fɛn o bɛ k'i ka choix ye i mana na ni fɛn fɛn a ka diya e ye dɔrɔn kɛlɛ t'a la foyi t'a la awɔ n y'a faamu hɔrɔnmuso n'i ko ten n b'a dɔn i mana fɛn b'i da i b'a bɔ a sira fɛ baasi t'a la n'Ala sɔnna ma ok n y'a mɛn i ko k'i bɛna Hawa labila awɔ n bɛna Hawa labila ok a yɛrɛ a ye dɔ kɛ sa o i bɛ se k'a labila k'a labila a bɛ se k'a labila baasi t'a la awɔ n y'a faamu n bɛ n ka wurudi tɔ kɛ awɔ mashallah filanan Ala sɔnna n'Ala sɔnna ma est-ce que ne tɛ taa dugu kɔnɔ a saga taa dugu kɔnɔ i b'i hakili jagabɔ de saga n m'a jagabɔ baara ɲɛna inshallah Allahu akbar a ye wurudi tɔ tɛ se ka kɛ Awa Naam. komi baasi tɛ Ala kana kɛ baasi ye. wala wa ne yɛrɛ moloyalenba de don n bɛna mun fɔ a kana digi la dɛ Awɔ n y'a mɛn. wale de Awa komi ne ni tɔnɔ kun bɛnna a kan de Awa Dili ne bɛ fɛ k'i kun bila i bɛ taa aw ka dugu la tɔnɔ bɛna muso filanan ta o bɛ to yan komi ne kun ka ciw ka ca o de kama ne kun y'i ta ayi Tani o tɛ digi ne la o tɛ baasi ye n y'a faamu. ne kun ye mɔgɔ sɔrɔ min di min ma fulakɛ ko k'a bɛ mɔgɔ ta hali i bɛ se k'i di mɔgɔ wɛrɛ ma Tani e ta de ka gɛlɛn. Akamadi Saga mun bɛ aw mun kumana ko di baasi tɛ e ni ne kun ma bɛn kuma kan ne ma fɛ yan kuma jumɛn aw ka bila di ko kɛ ne kun m'o fɛ yan wa i kun ko ten awɔ ko kɛ an bɛ ka ci f'a ɲɛna i y'a bila ne y'a bɛɛ f'a ɲɛna ka ban n y'a labila problème t'a la inshallah nin kɔni nin y'a bilalen ka ban ayi nin y'a bilalen a tɔ tora dɔrɔn sini an bɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan bi sini a bɛ taa a ka ɲi komi e y'a bila ka ban ne y'a ta i bonya b'a la sisan Nana Hawa i ka baarakɛden tɛ bilen dɛ i dɔgɔnin de don i kuma lamɛn fɔlɔ ko mun cogo di i dɔgɔnin de don a bɛ semaine 2 bɔ woro kun taara o fɛ yen nɔ o don o somɔgɔw ye furusiri ni fɛnw bɛɛ kɛra ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ i dɔgɔnin de don ayiwa di fɛ i ka mɛn k'a fɔ mɔgɔw baarakɛden ne bɛ si fɛ cogo min na ne bɛna si ale fana fɛ yen i y'a faamu wa ko nin ko in bannen komi e y'a bila ne y'a ta ka ban wala baara banna komi i yɛrɛ ko ne ka muso filanan ta nin ko kun kɛlen don a mɛnna ne kun ma fɛn k'i ye komi i yɛrɛ y'a bɔ i hɔrɔn da la ka ban n b'a dɔn n'i ye kuma min fɔ
i ti bɔ a kan wala ko in bannen ka ban Hawa a ka mɔgɔ bɛ ka na n'i ka minɛn tɔw ye bi i y'a faamu sisan i ka so filɛ nin ye i bɛ don yan nɔ ne yɛrɛ bɛna ni yɛrɛ lafiya so kɔnɔ nana i dɔgɔmuso don dɛ mana ko di da la dɛ a bonya dɛ n'i k'a bonya n bɛ fɛ ka kɛlɛ mɛn Awa n bɛ fɛ ka kɛlɛ mɛn wala n bɛna n da tila ka na e nana ayi an ma juguya sa i b'a dɔn min don ne b'a dɔn i yɛrɛ sɛgɛnna i b'i da ne bɛ tobili kɛ bi komi e yɛrɛ fɛnɛ mɛnna fɛn in kan ne fɛnɛ b'a la bi komi e b'a wele yɛrɛ ko tɔnɔ e ta kun kama n b'a fɔ ko tɔnɔ ne ta ye da di komi a ko a pereselen don n bɛna so kɔnɔ e yɛrɛ la